قال صلى الله عليه وسلم إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة فنعم المردية وبسة الفتيمة ciden sallallahu alaihi wasallam a ko a ko aw bɛ kɔrɔtɔ ka taa ɲɛmayaw la a bɛ kɔrɔtɔ ka taa ɲɛmayaw la n ka kɛ ɲɛma ye yan fɛ n ka kɛ ɲɛma ye nin biro in na n ka kɛ alimami ye nin misiri in kɔnɔ n ka kɛ ɲɛma ye nin tɔn in na aa ciden ko a b'a kɛ ka kɔrɔtɔ ka taa ɲɛmaya ma komi a bɛ kɛ nimisa ye aw kan a bɛ kɛ anw ma nimisa ye kiyama a bɛ kɔrɔtɔ ka taa ɲɛmaya ma ciden ko a bɛ kɛ aw ma nimisa ye kiyama fa ni'mal murdi'atu a ko sin min fɔlɔ sin min ni den b'a kɛ ka sin min wagati min ciden ko o ka di wa bisatil fitama mɛ n'i b'a a bɔ sin na don min k'o ka jugu dɛ kuma laɲini ye mun ye mɔgɔ minnu bɛ ɲɛmayaw la i tɔgɔ bɛ fɔ nin ko in bɛ karisalankaw de bolo nin ko ɲɛma ye karisaw de ye ni e min fɔ baara bɛ kɛ o kan ni aw ye min kɛ baara bɛ kɛ o de kan o ka di a b'a la wagati min de mɛ n balima laban man ɲi ma a dɔw depuis diɲɛ kɔnɔ ala b'aw jɛnsɛn ka laban juguya aw ma depuis diɲɛ kɔnɔ o de y'a to ciden ko ɲɛmaya a ko n'i b'a la wagati min a kun fɔlɔ n'i b'a la wagati min a ko a ka di dɛ mɛ a bilatɔ ciden ko man ɲi a bilatɔ i bolo don min ciden ko man ɲi dɛ a dɔw a bɛ bɔsira dɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yan a bɛ bɔsi la de depuis diɲɛ kɔnɔ k'i gɛn k'i bɔ yen i bɛ bila a la don min i b'a la don min a ka di mɛ don bɛ na don min n'u b'u gɛn k'i lagosi k'i nani k'i bɔ yen o don man di dɛ o ye diɲɛ ta ye lagara ta don ciden ko o ye i ma maloya de ye o ye maloya de ye i ma kiyama mɔgɔ caman nin tɔn ninnu bɛ kɔrɔtɔ ka don u la hɛrɛ t'u la koyi ni e n'i ka tawhidi dafalen dɔnna ni e n'i ka sunna dafalen dɔnna ni e n'i ka tiɲɛ dafali dafalen dɔn n'o la i bɛ bɔ min kalama i y'i talo ka bɔ tawhidi kan i y'i talo ka bɔ i ka sunna kan i y'i talo ka bɔ i ka tiɲɛ kan awa ni ala ma far'i kan fana i bɔ cogo tɛ ɲa a la n'i bɛ bɔ a la don min i bɔ cogo tɛ ɲa o ye diɲɛ ta ye lahara ta maloya b'i ɲɛ ye o de y'a to hadisa wɛrɛ nana ciden ko abajari ma ya abajar inni araka da'ifa uhibbu laka ma uhibbu li nafsi la ta'amaranna ala isnaini wala yatawallayanna mala al-yatim nin ye hadisa sahalen ciden ko don dɔ la abajari ma a ka sahiba don a ko abajar ne ye e ye i ye mɔgɔ ye i ka nɔgɔ da'ifa kɔrɔ ye o de n'i ye e ye mɔgɔ de ye i ka kow ka nɔgɔ e ye mɔgɔ ye i ka nɔgɔ abujari ne bɛ hɛra hɛra kanu n yɛrɛ diɲɛ hɛra diina hɛra ni lagara hɛra ni diɲɛ hɛra n b'o ɲɔgɔnna kanu ye abujari abujari n bɛ min f'i ye kana kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kana kɛ mɔgɔ fila ɲɛma ye dɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kana kɛ mɔgɔ fila ka ɲɛma ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ aliyatimɛ ka nafolo kana bisa kibaruya la dɛ aliyatimɛ nafolo ko kana bisa la dɛ balima ni hadisa ye mun yira an na mɔgɔ i bɛ jɔyɔrɔ jɔyɔrɔ la i bɛ palasi palasi la n'i tɛ se k'a ɲɛ komi ala y'a ɲini fɛ cogo min i tɛ se k'a ɲɛ komi ciden y'a ɲini fɛ cogo min i tɛ se k'a ɲɛ komi sariya y'a ɲini fɛ cogo min bɔ a la dɛ a to ye dɛ bɔ a la dɛ n'i b'a kɔnɔ n'i tɛ se k'a ɲɛ komi ala ta bɔ n'i ma don kana don hadisa in y'o de yira Aliyatimɛ ka nafolo min tɛ se ka ɲɛ, kan'i bolo don a kɔrɔ. Hadisa in a ye ninnu de yira. Balima silamiya, silama ɲɛmaw, alimamiw, n'a b'a fɛ ka silamiya dila, a ye silamiya dila Ala ye silamiya dila dilan cogo min na, ciden ye silamiya dila dilan cogo min na, a ye silamiya dila o cogo la dɛ. Ala y'a dɔn nin fɔnkɔɲɔgɔnya ni sɔsɔli bɛna diɲɛ kɔnɔ. Ala b'a dɔn ko taabolo bɛna caya diɲɛ kɔnɔ. A ko fa in tanaja'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasuli. Ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a y'a sagi ka taa Ala de ma. Ala ye kuranna de ye ani ciden, ni ciden bɛ balo la, n'a tɛ balo la, k'a hadisa sahalenw. Ninnu de bɛ sɔsɔli ba ka bɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana kɔnɔ. Ciden ko tarakitu fikum shay'ain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Ciden ko n ye fɛn fila to aw bolo, a tɛ fili abada, ko fɛn fila to aw bolo, Ala ka kitabu ani n ka sunna. Ala ko ma ikhtalafutum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah. Ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn o fɛn na, o kiiri bɛ Ala de bolo. Ala ka kuranɛ de bɛ kiiri tigɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ciden ka hadisa de bɛ kiiri tigɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ an b'a kɛ ka kumaw dɔ mɛn, silamatɔnw dɔ, alimamiw dɔ, k'olu bɛna sariyaw dɔ dila, sariya min tɛ maga mɔgɔ si la, a tɛ maga taabolo si la. Aa, yala u bɛna kuranɛ kura de dila, n t'a dɔn. Ni kuranɛ kura bɛ dila ni min tɛ Ala ye kuranɛ min jigin, sinon Ala kɔni ye kuranɛ min jigin, yahudiyaw ka ko b'o la. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye nasaraw ko fɔ. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye musirikiw ko fɔ. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye munafigiw ko fɔ. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye Ala sɔsɔlaw fɔ. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye Firawuna fɔ. Ala ye kuranɛ min jigin, a ye Abu Lahabi fɔ. Ha, mɛ aw bɛna sariya dila, tɛ maga mɔgɔ la, tɛ maga taabolo la. O bɛ sɔrɔ kuranɛ kura ye kɛ. Ni kuranɛ kura bɛna dila, Imamuna Maliki ko lan yuslihu li akhiri hadhihi al umma illa ma aslaha bi awwaluha. Imamuna Maliki ko ni manton laban, aw tɛna taabolo, aw tɛna sira si ta, aw tɛna sariya si ta ko a bɛ ni silamɛya dila n'a ye, n'a bɛ ɲɛ, fo manton fɔlɔ ye silamɛya dila ni min ye, n'a y'o de kɛ. Manton fɔlɔ salafu saliw ye ni silamɛya dila ni kuranna ni sunna dɛ, silamɛya bɛ dila ni o de. Imamuna Maliki ko rahimahullah, a ko a sunnatu safinatu Nuhu, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Imamuna Maliki ko ciden ka sunna ko a bɛ komi Nuhu ka kuru kulu, ni donna a kɔnɔ, i yɛlɛla ka i kisira, ko ni mɔgɔ min ma yɛlɛ a kan, i bɛ to ji la. Sunna ye o de ye dɛ. Ni min donna nin sunna la, i ye nin sunna ta, i ye baara kɛ n'a ye, i kisira diɲɛ, i kisira lahara. Mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ko i bɛ nin sunna de bila o ko i bɛ sariya kura ni fɛn kura dilan ni yɛrɛ ye, i bɛ to ji la. Imamuna Maliki y'o de fɔ rahimahullah, i bɛ to ji la dɛ. Ayiwa, ko silamɛya taabolo caman e safi, aw ye taabolo caman sabati silamɛya kɔnɔ. Ciden ko iftaraqatil yahuda ala ihda wa sabina firqa wa iftaraqatil nasara ala isnaini wa sabina firqa wa sataftariqu ummati ala salasi wa sabina firqa kulluhum fi an-nari illa wahid. Qila man hum ya rasulallah? Qala hum ala ma ana alayhi wa ashabi wa fi riwayati hum jamaa. Ciden ko yahudaw farafarala jamakulu 71, nasaraw farafarala jamakulu 72, ale ka mantonw bɛna farafara jamakulu 73. A ko 72 in bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ, kelen de bɛ kisi. Aw ko aw bɛna o bɛɛ kɛ kelen ye, ka taabolo bɛɛ kɛ kelen ye, ko parce que silamɛ ye taabolo caman de b'a la. Aw ye taabolo caman sabati yan, taabolo caman tɛ silamɛya la dɛ. Ciden ka sunna dɔrɔn de taabolo, a tɔ bɛ fili, a tɔ bɛ fili. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko innahu man ya'isu minkum fasara ikhtilafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alayhi bin nawajiz ila akhir al-hadis. Ciden ko sɛbaw ma don dɔ la ko ni mɔgɔ min ye sijan sɔrɔ aw la, i bɛna fɔnkɔɲɔgɔnya caman ni Taabolo caman ye diinɛ kɔnɔ, mais ni o fɔnkɔɲɔgɔnya ni o taabolo caman nana, fura ye mun ye? Ciden ko wa alaykum bi sunnati, n b'aw ma wagati a ka ne ka sunna de mina, wa sunnatil khulafa rashidin al mahdiyina min ba'di, ani n ka kalifa naani ka sunna n'u ka taasira minnu kandara n kɔfɛ, a y'a mina n'a ka taka juru ye, a ka ki mɔgɔ kana tila aw la dɛ. Hadisa laban, ciden ko iyyakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu finnar. Ciden ko a wagati hadamadenw, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ko kuraw ma, a kana don ko kuraw la. Ko kura bɛ bidiya, bidiya bɛ fili, fili bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ. Aa, sariyaw bɛna dila, a tɛ maga mɔgɔ la, a tɛ maga taabolo la, taabolo se a tɛ, taabolo si tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la, mɔgɔ si tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la. O tɛ kuranna kɔni ye, o tɛ ciden ka hadisa fana ye, mais an bɛ makɔnɔni kɛ an ko o sariya kura in ɲɛ ni fɛn sugu min don. Mais jamana mako bɛ dɔw la hali bi dɛ. Ni jamana ya mako bɛ dɔw la hali bi dɛ. N'i ko an bɛ duwawu kɛ, n'an bɛ duwawu la, n'an ko an bɛna bɔ dingɛ kɔnɔ, an bɛ taa bila, an bɛ taa bila kɔlɔn dɔ kɔnɔ. N'an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ, an bɛ taa bila kɔlɔn kɔnɔ. Hɛrɛ b'o la? N'an b'a fɔ an bɛna bɔ dingɛ kɔnɔ, an bɛ taa bila kɔlɔn kɔnɔ. E jamana ka diɲɛ kow la, an bɛ duwawu la, Ala b'an bɔ bolo la cogo min. E diinɛ ko kari fana bɛ na ka kuranna ka sariya ko kari k'u bɔ yen, ka hadisa ka sariya ko kari k'u bɔ yen. Olu fana kuma bɛ fɔ o jamana kelen in kɔnɔ. A ka diɲɛ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ, aw b'a fɔ ko aw bɛ taa maga kuranna la, aw bɛ taa maga sunna la. An bɛ bɔ o la cogo di? O bɛ laban min na, jɔn b'o dɔn? O laban bɛ kɛ min ye, jɔn b'o dɔn jamana kɔnɔ? Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Alimamiw ɲɛmaw, silamatɔnw ɲɛmaw, misiri alimamiw, an bɛ Ala deli, Ala ka Ala ɲɛ siran ni limaniya fili u dusukun kɔnɔ. Bɛɛ ka hakili sɔrɔ, bɛɛ ka sabali, bɛɛ ka sagin kɔ. An ka Ala ka diinɛ defa, an ka tawhidi defa, an ka sunna defa, an ka tiɲɛ defa. Bɛɛ ka nkalon kɛlɛ, bɛɛ ka nkalon kɛlɛ. Alimami ye sira laɲɛ dɛ, bɛɛ bɛ taa ɲininka. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yawmal qiyamah don, hadamaden bɛ boli i ba ɲɛ, i bɛ boli i fa ɲɛ, i bɛ boli i balima ɲɛ, i bɛ boli i furumuso ɲɛ. A don, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kunko b'i bolo min b'i kariya ka bɔ mɔgɔw tɔ na, alimamiw ɲɛmaw, misiri alimamiw, a ye sira Ala ɲɛ, ka sira nin don ɲɛ. A ye sira nin don ɲɛ dɛ, nin don b'a ɲɛ koyi, don b'a ɲɛ dɛ.